Biye sibiri joué kalo kile 10 ani kele saba filani mugan an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma ni waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen bakuruba kunnafoni hukumu kɔnɔna na Mali jamana ka sanga ni maa dɔw ka wulikajɔ ye n'an b'a wele ko mouvement M5 u ye wulikajɔba dɔ boloda an ka jamana faba kɔnɔna na jumado joué kalo kile 10 saba fila ani mugan min senfɛ maa saba bɔɲɔgɔnko ni tora la ani maa caman k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi o na kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna se minnu ma k'olu kɔnɔ kuma walawala aw ye an b'a fɔ an ko aw bisimila. Walasa ka foli kurakuraya ka ɲɛsi aw ma ka sangani aw ka matarafali ka ɲɛsi Cherifla jabaraniso ma an da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na ma jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko mouvement M5 RFP a ma ɲɛmaw ka fara aw ka tɔndenw ani u lafasabagaw u ye nisɔngoya taama dɔ boloda Mali faba kɔnɔna na jumado joué kalo kile 10 saba fila ani mugan wulikajɔ in senfɛ a kɛra sababu ye ka maa saba ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na ka maa caman kɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina wulikajɔ in kɔni laɲinina ka ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka ɲini u fɛ k'u ka walansɛmɛ ni wulikajɔ taamakɛlaw bɔra ka Mali faba fan caman minɛ an ka ɲinikɛla Musa Fɔnba bi ɲɛfɔli k'a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. M5 RFP ka bɔli min kɛra ka bɛn ni juma ye a kun jira la k'a fɔ a bɛ kɛ basigi kɔnɔ maa ba yirikaden ye ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance na ka bɛn ni juma wulatile yanfan ye u bɛ ka ɲini jamana ɲɛma fɛ Elhadji Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga bila jɛkulu yɛrɛ denfa n'o ye Imam Mahamudu Diko ye ale ma ye kɛnɛ kan nka nɔnabilaw kun bɛ kɛnɛ kan place de l'indépendance la baaraw daminɛna basigi kɔnɔ nka kɔrɔfɔw bɛ taa kunjɛ kuma min basigi bira ka tiɲɛ ka sabu kɛ ɲɛma dɔ sɔrɔla min y'a jira k'a fɔ désobéissance civile n'o ye k'i murukuru ndakoya jamana ɲɛmaw ka laɲini kɔrɔ ko k'o bolo da ko hakilinaw fɛnɛ fara mɛn ɲɔgɔn kan k'o kɛ tan ye wa o désobéissance civile bɛ daminɛ a nɔgɔni fɛnɛ fɛ o yɔrɔ bɛɛ jama y'i kunda jamana foroba yɔrɔ damadɔw kan minisiri ɲɛma daga yɔrɔ n'o ye primature ye ani wasabulo ka taa se Mali kunnafonidisoba ORTM maaw bɛ taa bala min na wasabulo kɔnɔ cɛnniw kɛra ye suɲaniw fɛnɛ kɛra yanni lakanabaw ka na o lahala kelen de fɛnɛ yera ORTM na baarakɛlaw ka mobiliw jenina minnu jɔlen kun do ORTM dukɛnɛw la ni ka minan caman wɛrɛw ta ani kunnafonidilaw ka baarakɛ mansinw fɛnɛ tiɲɛna pɔn filaw minnu bɛ Bamakɔ ba kɔnɔ n'a ɲɛ bila ɲɔgɔn na yen fɛnɛ tigɛra pinɛw jenina dugu bɔlɔnba caman bɛ yen olu tigɛra fitiri masurunyaw la o y'a sɔrɔ maa dɔw jogina dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ taa maa 50 la dɔw y'a yira fana k'a fɔ maa 2 bɔnɛna a nin na kɛnɛyasow ka kunnafoniw ka fɔ la kunnafoniw nana n'a ye fana k'a fɔ M5 RFP a maa dɔw fɛnɛ minɛna i n'a fɔ Ben le Cerveau Nuhum Sar ani Clément Dambele kunnafoni wɛrɛw nana n'a ye fana k'a fɔ M5 a ɲɛma dɔ ko Isa Kaunjim ko o fɛnɛ minɛ bi sɔn ka kɛ jamana ɲɛma Elhadji Ibrahim Boubacar Keita ka sanga ni wulikajɔ in yɛrɛ ye a ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ walew minnu kɛra walew dɔw minnu bi kɔn hali bi sigi ka fɔ a b'o ɲini o ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen taala ye janko an bɛ se ka bɔ gwɛlɛya in kɔnɔ. Ka kɛ ni wulikajɔ min bolodara an ka jamana kɔnɔ jumado joué kalo kile 10 saba fila ni mugan o kadara kɔnɔna na kunnafonidisow ka jɛkuluba min bɛ yen n'a tɔgɔ ye Association Malienne des Télévisions Libres bakurubala Amatel a ma ɲɛmaw u ko u nisɔngoyalen y'a mɛn k'a fɔ ko kunnafonidila dɔw ko bin kɛr'u kan k'u to u ka baaraw hukumu kɔnɔna na kunnafonidilaw caman kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina wa u y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jamana jabaraniso n'o ye ORTM ko wulikajɔ taamakɛla ninnu taara ORTM fan bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye ka kunnafonidila dɔw ka bolimafɛn sen 2 ani sen 4 man ka olu dɔw jeni ka tila ka tiɲɛniw caman wɛrɛw kɛ ORTM so kɔnɔna na
Amatel ako aniso gwele ka ye ka fɔ ko baara minnu kɛlen filɛ nin ka tila ka ɲɛsin Énergie TV o cakɛla dɔ ko fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ laburu jara k'a ka josharew minɛ la ani ka ye ka fɔ ko kunnafonidila muso dɔ ka bɔ Liberté TV o fɛnɛ welela lakana tigilamɔgɔw fɛ ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra waleyaw ye Amatel maaw k'u ka nisɔngoya jira ka tila ka waleya cɛjugu in k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn a ɲɛ fasugu bɛɛ lajɛlen ma Amatel ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye kunnafonidilaw ka sanga n'u ka baaraw bolo datugu ye ko lakana ka kan ka sabati an'u bolofɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen lakana sariya hukumu kɔnɔna na Amatel ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye kunnafonidilaw ka hakɛ an'u ka jo sariyaw o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka matarafa cogo min na sariya hukumu kɔnɔna na ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen waleya Mali jamana kɔnɔna na u ko u b'a ɲini kunnafonidilaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ sariya kadira kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'u ka baara kɛ ka fɛn min ni sariya bi bɛn u ko b'o ɲini kunnafonidilaw fɛnɛ fɛ Amatel maaw ko k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma kunnafonidilaw u ka baara kɛ min b'a to jamana basigi cɛbɛn ani kanbɛn o bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni sariya min bɛ kunnafonidilaw ka baaraw matarafa n'o ye éthique ani déontologie ko nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka matarafa kunnafonidilaw fɛ walasa u na se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na cogo min na baara in bolonɔ bilala sibirido juillet kalo tile 11 saba 2020 a kɛra ni jɛkuluba maa ɲɛma n'o ye Mahamadu Aidara ye halisa kunnafoni nasiraw fɛ association dɛmɛso ka sanga ni ale ni Suède o royaume u ka lasigidenso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔna na u ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u y'u bolo fa ka to ka kɛnɛya minɛn caman k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin kiriko ma an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni bana cɛjugu n'o ye coronavirus walima covid-19 o kɛlɛli kadira kɔnɔna na min laɲinina Mali jamana ɲɛmaw fɛ ni baaraba kule ka n'a musakaw bɛɛ lajɛlen bi bɛn sefa wari $273 n'a nɔkanfɛn ma o kɛra dɛmɛ ye min bɔra ni jɛkulu fila ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin ministère maaw ma an ka ɲininikɛla Bubakar Tarawele n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la a bɛ lakale Fatumata Yaya Kane fɛ a bɛ wagati damadamanin bɔ bi kɛnɛya ko gɛlɛya bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ka sanga ni coronavirus banakisɛ yeli ye an fɛ yan k'a da kan kabini coronavirus banakisɛ ye ko fɔlɔ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ka se fo bidɔnya in ma a b'a la ka fanga sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ maaw sɔrɔlu la minnu ni olu kɛnɛyara ka sanga ni nin lahala in ye an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan jɛkulu min ni a bɛ wele ko association dɛmɛso ani a dɛmɛbaga jɛkulu ni o ye Suède lasigidenso ye an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ambassade du royaume de la Suède u y'u bolo fila fa kɛnɛya minɛn caman na ka di Mali jamana minisiriso ma min ka caw ɲɛsinen no kiriko ɲɛnabɔli ma sefa wari $273 bɔɲɔngo la an bɛ b'a kalama sisan diɲɛ tɔɔrɔlen do bana jugu dɔ bolo n'u b'a fɔ a ma coronavirus o nana se diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ n'u sera jamana min kɔnɔ ka ban an kan ka wuli k'an jɔ ka essayer k'a kunbɛn o de kama nin ŋaniya in ta pour que ka dɛmɛ ladon Mali tribunalsow ma ani Mali kasobow ma ani an yɛrɛ bɛ baara kɛ commune 348 tɔ min kɔnɔ pour que an ka mɔgɔ minnu bɛ parajuru u ka se ka minɛn sɔrɔ k'u yɛrɛ kisi u jɛɲɔgɔnw fana kisi dɛmɛso ka ɲinini ye min ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka se k'a ka jow dɔn n'a tɔɔrɔ la jo yɛrɛ kɛwale la a ka se ka dɛmɛ sɔrɔ pour que sariyasow kɔnɔ a ka se k'a ka jo sɔrɔ donc an ka baara ye mɔgɔw k'u ka sariyaw dɔn jamana kɔnɔ bɛɛ fana ka sariya nafa sɔrɔ bi kana k'i mɔgɔ ko capacité ye Suède lasigidenso Mali jamana kɔnɔ ni o ye ambassade suédoise ye a chef de coopération danganiyara la k'a fɔ k'u n'u seko n'u damajira bɛɛ lajɛlen kɛ dɛmɛ nasiraw fɛ walasa fɛn min ye coronavirus bana ye a ka taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔ yan Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen no kirikow ɲɛnabɔli ma o secrétaire général tɔgɔlamɔgɔ min ni o ye kɛnɛ lasɔrɔ a ye ni hakilina in tare kosɛbɛ ni nisɔndiyakanw caman ye ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛnɛya minɛn ninnu ye ko lasagonko ɲuman o na ta k'u sɛgɛrɛ yani an ka ni minɛn in sɔrɔ minisiriso yɛrɛ niveau la an yɛrɛ tun ye mesure caman ta min b'a kɛ pour que an bɛ se ka bana in kɛlɛ cogo min na o mesure ninnu na o ye ka bolo bɛ ko ni minɛn ninnu ye masque ninnu
an b'a fɔ minnu ma thermoflash minnu bɛ i ka température ta bon département justice yɛrɛ tun y'i bolo da kun k'o bɔ k'o di tribunaux bɛɛ ani juridiction bɛɛ ma ne hakili la n'i y'a ye an ye bi kɛ k'a fɔ an b'an ka sɔrɔ an fɛ yen o senba b'a la parce que ministre teliyara a baara fɛ o de y'a kɛ certainement que an ma ka y'an ka niveau la bi surtout ni mɔgɔ min b'an ka baara an ka environnement dɔn n'o y'an ka prison kɔnɔnaw ye parce que adamadenw de fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko a bɛ nin bɔ ko ka nin bɛɛ kɛ a kolo ka bali mɔgɔw la mais en réalité a secret ye fɛn min ye o de ye nin ye an kɔnna bana in kɔnɔ quoi mais matériel min dilen filɛ nin bi effectivement a bɛna renforcer parce que déjà dɔ tun b'an bolo ka ban déjà a bɛna renforcer n bɛ n profiter ka micro fɛnɛ na an dɛmɛbagaw n'o ye clinique générale ye k'u fo nin baara in na vraiment nin baara ɲɛnamaba in a bɛna kɛ sababu ɲuman b'an fɔ an ye baara fɛn fɛn kɛ ka se k'a tɔ continuer ka taa fɛ. Lajɛrɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kɛnɛya minɛ ninnu diliw ye. Alisa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni min sigira Mali jamana kɔnɔ k'a tɔgɔ kɛ association Sauvons le fleuve Niger n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin an ka ba joli ba ji lakanali a n'a tɔbɔtɔli ma o kadara kɔnɔna na u ni Bamakɔ sigida gale yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara dɔw bila sen kan min b'a to ba joli ba a bɛ se ka lakana cogo min na baara cɛjugu dɔw tun bɛ ka kɛ ba in kɛrɛfɛla fɛ u y'o baaraw lajɔ min bɛɛ lajɛlen bi don nin baara hokumu kɛrɛnkɛrɛnni kadara kɔnɔna na maire ɲɛmaa min kɛra a ko bɛɛ lajɛlen seere Bamakɔ sigida gale ka fara maa caman wɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan wasa ka nin baara in a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na nisɔndiya kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Marietu Jalo a n'a ka jatala Seydou Ɲare tun bɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Association Sauvons le fleuve Niger n'ale sigila sen kan walasa ka an ka ba lakana u ye wuli ka jɔ kɛ ka bɛn ni yɔrɔ dɔ jɔli ye ba bolo fɛ Sotiba commune 1 mairie ka yamaruya kɔnɔ walasa o baaraw ka se ka jɔ. Monsieur le maire ye maaw ladɔnniya ka fɔ vice de forme de kɛra baara in kɔnɔna la o b'a yira ka fɔ fili donna la nga a bɛ se ka ladilan. N bɛ espace minnu na aw yɛrɛ b'a kɔlɔsi a bɛ fleuve Niger hukumu kɔnɔna na. O kɔnɔna na mairie ye contrat d'u ma contrat de location mais to kɔnna a fɔ ko vice de forme n'a y'a dɔn ko vice de forme sariya b'an yamaruya ka contrat annuler k'a bila a nɔ na fɛn fɛn min bɛ se ka fɛn ninnu démoli sɔgɔmada in na an bɛ yan démolition hukumu kɔnɔna na ka na dɔrɔn baara minnu kɛra sariya b'an yamaruya ka démolition kɛ an b'o kɛnɛ de kan bi location de dira a ma comme vice de forme kɛra kana n'a fɔra ko vice de forme fɛrɛ fɛn min na c'est comme que a kɔnɔna man ɲi n'a kɔnɔna man ɲi yamaruya b'an bolo k'a bɔ a ma an y'a di an y'a bɔ a ma tu sais que adamadenya baara fili tɛ b'a la o tant que n'i kɔni bɛ administration kɔnɔna na fili tɛ b'a la min fili kɔnɔ o tɛ kojugu ye mais n tɛ bɔ fili kɔnɔ hakili la o de ye kojugu ye sinon baara kɔnɔna na bamanan ko den bɛ bin a tabaga de bolo donc n'i b'a kɔnɔ ni vice de forme yɛlɛ i fana ka jɔ i jɔyɔrɔ la fɛn min ye sariya ye ka labato. Association Sauvons le fleuve Niger u ye monsieur le maire fo a ka hakili ɲuman na barisa u wililen ka se a ma a ye baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ. Mɔgɔ dɔ tun bɛ ka so jɔ baara la bon minnu bɛ ka so jɔ an wulila an ka tɔn in sigilen depuis 2016 dɔwɛrɛ tɛ parce que kulu o kulu jɛkulu n'a bɛ fɛn kɛ objectif dɔ de b'a la an ka objectif ye mun ye Mali ba in bɛ se ka kanda cogo di parce que hadamadenya tɛ yen ni ji tɛ hadamadenya tɛ yen ni ji tɛ foyi tɛ yen san o san fana an b'a mɛn ko inondation ji ye tiɲɛni kɛ foyi tɛ nin n'a kɔlɔlɔ ɲɔgɔnnaw de don ka na so jɔ baw kɔnɔ ji t'a tɛmɛsira bila mɔgɔ si ye an filɛ ba de kɔnɔ bi k'a yira maire bɛ yan bɛɛ bɛ yan bi fɛn a bɛ ka girin bɛɛ ɲɛna a tigi fana k'a fɔ a ye a ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini ba tɛ so jɔyɔrɔ ye jeunesse de wulilen don commune kelen tɛ commune bɛɛ b'a la 1 2 3 4 5 6 an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka Mali ba in de lakana. Association Sauvons le fleuve Niger a y'a yira k'a fɔ wulikajɔw bɛna to sen na u ni maires ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ walasa ka babolo ninnu lakana. An ka jamana kalanko a ko a tun bɛna don galama la ka sabu kɛ jamana kalanmɔgɔw n'o ye école karamɔgɔw olu ka grève n'o y'u ka baarabilaw ye minnu cayara kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na ka faraw kan bana cɛjugu min ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye
coronavirus walma covid-19 o fana nana faraw ko na kololo chama o bela jele krefe samye sanji yinan kalan akuntagara janyara kosobe ka do samye konnana yalwa kalan kuntaga janyali atna ke kololo do ye kanyeshi ekol kramgo ani kalandi somogo mawa adobe dola gelen afamba bi soro fanchamana anga nyini kala samaria sanugo anaka jatala aburla sugodogo ujigina dugu konnana uye nyini ngalu chama ke wasa ubsega famiyali soro la tugumna uyimi soro anga jeko nyamada san ba fila ani tan ni kɔnɔntɔn ani san ba fila ni mugan kalan baaraw kuntala janyana i n'a fɔ san ba fila ni tan ni seegin ani san ba fila ni tan ni kɔnɔntɔn taw kɛra cogo min na mɛtiriw ka baarabila minnu tugutugula ɲɔgɔn na san kɔnɔna na coronavirus walima a fɔ covid-19 ni a kɔlɔlɔjuguw ka sɔrɔ ka na kɔɔ kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na o kɛra sababu san kuntala ka janya kalanko bunakun kan walasa kimiru ni u bɛ wele examen de fin d'année olu ka se kɛ nka a bɛnna ni samiya ye ka sanga ni o laɲini ye min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ gɛlɛya bɛ se ye baara ninnu na a kɛbaaw bolo wa. b'a la ka d'a kan n'i ye Mali école ta a ti dan Bamakɔ dɔrɔn ma i bɛ taa an ka togodaw la denmisɛnninw caman bɛ école la 9e école la an dun b'a dɔn ni samiya donna ka ban o denmisɛnnin kelenw de bɛ forokɔnɔ baaraw de kɛ donc denmansaw tɛna se a ka gɛlɛn ko denmansa ka u bolo bɔ u denw na k'u bɛ taa kalanso la ka foro lankolon to o ma nɔgɔn bon n'i yɛrɛ bɔra togoda la n'i nana Bamakɔ yan fɛnɛ école caman bɛ yen ni san nana ji bi jɔ a kuru kɔnɔna na donc a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ani maa baro la ka sanga ni san janyani ye kalanko bunakun kan o bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ nin ko in a kun bɛ n'a fɔ a kun tɛ se ka bali baw n'i y'a ta k'a lajɛ san yɛrɛ daminɛ cogo ma ɲa o ka sanga ni baarabila minnu kɛra ekɔlikaramɔgɔw fɛ janko bana sidɔnbali dɔ ka se ka poyi ten ka n'a kun bɔ tugun o kɛra sababu ni ka daga yɛrɛ mun bɛɛ bɛ jigi. ɲinan san bɛ ka lata cogo min na gɛlɛyaba de b'a la gɛlɛya fɔlɔ min b'a la o ye denmisɛnninw sanji kɔrɔ a ma nɔgɔn o ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye wa o gɛlɛya bɛ an kan kosɛbɛ yɔrɔw bɛ yɔrɔ la olu kilasiw yɛrɛ occupelen don kaban mun ka so binna yɔrɔ mun kilasiw mɛ bi don dɔw la denmisɛnninw tɛ se ka na ekɔli la sanji bolo donc kunbɛli togoba kun t'a la certes maîtres ta yɔrɔ b'a la mais a kan cɔri ka se nin togo la bana ni nɔ b'o la. ko in bilama kɔni sɛmɛ yɔrɔ min na e ko limaniya tɛ a fara ye wa baw maaw y'a yira k'a fɔ san ka prolonger nin cogo la kalanko bunakun kan gɛlɛya caman de bɛ ye a la hali a ma dan kimiri minnu bɛ kɛ ekɔlidenw fɛ programu ma se laban wa hali n'a labanna esige a n'a faamu wa o ye kelen ye wa Bamakɔ kɔfɛ a n'a kɛ sababu ni ka gɛlɛya lana denmisɛnninw ni o masaw cɛ baw an bɛ waati min na o ye samiyɛ ye. non examen jaabi kɔni a bɛ jouer examen jaabiw kan salon ta jouera examen jaabiw yɛrɛ kan yɛrɛ parce que denmisɛnnin n'i y'a n'a bɛ ka kalan kɛ n'i ye kalan yɛrɛ jɔ semaine 3 a bɛ ɲinɛ a kɔ donc su jango fo kalo 2 denmisɛnnin bɛ so kɔnɔ ka tila ka fɔ tuguni k'o kana tuguni ko kana examen ko o kan a ma nɔgɔ dɛ a bɛ jouer yɛrɛ de minnu bɛ an ka yɔrɔw bɛ yen nɔ Bamakɔ denmisɛnninw bɛ taa sɛnɛ na de n'a fɔra ko sɛnɛ kuma sera olu kan ka taa o la ka tila ka segin ka na tuguni examen kɛ a bɛ jouer examen kan ce n'est pas une chose facile donc vraiment nin ko yɛrɛ résolu an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ko nɔgɔya. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko se tɛ o ye ekɔlidenw kɔni bɛ na ekɔli la walasa ka se ka na tali kɛ kalan min bɛ kɛ o kun hali n'a sɔrɔla o delilen tɛ nin waatiw n'a ɲɔgɔnnaw na mais o caman y'a yira k'a fɔ ɲinata in kɔni ani san caman ta tɛna se ka kɛ kelen ye gɛlɛyaw bɛ se sɔrɔ olu fɛ ka sanga ni examenw ye baw programme kɔni diyagoya kelen k'a ban gɛlɛya bɛ se ye a faamuyali la. an ye san bɛɛ kɛ kalan na bon minnu bɛ ekɔlisoba la public la a bɛ se ka juguya olu de ma sabula olu filɛ ne ka kalan daminɛ a ma mɛn an dun ye san bɛɛ kɛ kalan na bon a bɛ fisaya anw ma sabula an ye min dɔn dɔ bɛ fara o kan an bɛ dɔ fara exercice kan bon olu bɛna programme de kɛ exercice tan t'olu bolo an kɔni bolo a ka fisa kosɛbɛ sabula an bɛ privé la mais olu bolo
baara b'a la. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ na a kan k'a fɔ sariya ka ta ten nin cogo la ko ka san kuntala janya kuma tɛ o bɛna ni samiyɛfɛla ye ko a gɛlɛyantan tɛ ka sanga ni o de ye dusuma kasawelew bilala ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ o fɛ siɲɛ wɛrɛ kalan ka se kɛ ka bɛn ni waati ye waati min bɛ laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na nka a m'a to ka janya bɛɛ a kɔlɔlɔntan tɛ kɛ. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lasaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina Faso jamana ɲɛma Rochmar Christian Kabore Sibiri a ka foroba sigili bɛ kɛ a ka fanga ɲini dɔ fɛ ni o ye Mouvement du Peuple pour le Progrès MPP ka jira k'a fɔ a bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalataw la a kan ka mandat dana ɲini min senfɛ hali n'o y'a sɔrɔla maa bɛ maa la olu dɔw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a ka san 5 in ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna dususumaba ye ka sabu kɛ lakanabaliya ye. San 2015 a bɛ sigi don min kɛmɛ sarala Burkina ka denw na 53 ni ngɔri 49 de ye danaya da a ka olu caman kun y'a jigiya k'a fɔ yɛlɛma maa don Burkina ka ɲɛta maa don nka san 5 kɛlen kɔfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ o tigilama caman bɛ yen u ma se ka wasa ka sabu kɛ Burkina don dɛmɛnenw na bɛɛ o jamana kundo basigi kun bɛ yen lakanabaliya kun tɛ yen maa minnu bɛ damu ta munumunu zaalu la diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye turisiw ye olu kun tilenna kun ye Burkina ye nka bilama yen bilara olu fɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye o don ka dɔgɔ jatigɛwale bolodabaw ti tiɲɛni kɛ Burkina fa dɔ fɛ i n'a fɔ a sigiɲɔgɔn jamana Mali siyako mankanw fɛnɛ bira ka don ye san 2015 ni ɲinanjɛ jatew y'a yira k'a fɔ maa 1,100 ɲɔgɔn na de bɔnɛna ani na maa 1,000,000 ɲɔgɔn na y'a sigiyɔrɔ bila lakanabaliya caman y'a jira jateminɛkɛlaw la k'a fɔ Rochmar Christian Kabore ma se ka fu siri o da la a ka san 5 kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ a ka fanga ɲini dɔ MPP y'a jira k'a fɔ u ti maa wɛrɛ dɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ale kɔ ka sabu kɛ a ye baara min kɛ san 5 in kɔnɔ ni olu kun bɛ k'o nɔkun taama a nɔfɛ u bɛn'o de ta k'o ye nka Burkina ka denw ye danaya ka kurakuraya a kan ko kura min bɛ ye kɔrɔ Rochmar Christian Kabore Burkina ka wa jamana ɲamakɔrɔ Blaise Compaoré jɛɲɔgɔnkɔrɔ don wa jamanakuntigi sigi kalata min kan ka kɛ ɲina a n'a jɛɲɔgɔnkɔrɔ caman fɛnɛ bi sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sabu kɛ Blaise Compaoré nɔfɛ maa caman gɛnbɛ k'i kanbɔ k'u ye cɛbɔ ye ka jamana ɲamaya ɲini. O Burkina Faso jamana kelen kɔnɔ don dɛmɛnenw na an y'a jira u la k'a fɔ wasadenw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka fɛn dɔ dajira jamana ɲɛmaa Rochmar Christian Kabore la k'a fɔ n'i y'a da olu mɔ Burkina Faso jamanakuntigi sigi kalata ni wasaden sigi kalata kun kan ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Novembre kalo tile 22 nata nka olu b'a fɛ u ka bɔ ɲɔgɔn na jamanakuntigi sigi kalata ka to Novembre kalo tile 22 la nka wasaden sigi kalata o ka taa fɔ san 2021 laban daw la ka sabu kɛ ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ la Burkina Faso jamana kɔnɔ kala tɛ se ka taa yen lakanabaliya y'a sababu ye u ye fɛn in fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye ka tɛngu jamana ɲɛmaa Rochmar Christian Kabore la Rochmar Christian Kabore kɛlen k'a dajira fanga ɲinindɔnw na fanga ɲinindɔnw o yɔrɔ bɛɛ olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔ majorité ani fanga sinamatɔnya fanga ɲinindɔ opposition u bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ olu b'a fɛ kalata in ka to a cogo la a faralen ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔnw ko te fanga sinamatɔnw fɛnɛ ko ten Zefirɛn Diabere ni ale ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye Burkina a y'a yira k'a fɔ u ni jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔnw ka sigi senfɛ u bɛɛ n'a kan k'a fɔ Novembre kalo tile 22 kalataw minnu bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka to u cogo la u kana bɔ ɲɔgɔn na janko k'a fɔ dɔ ka bila ka san wɛrɛ kɔnɔ Simon Compaoré ni o ye Rochmar Christian Kabore jamana ɲɛmaa ka fanga ɲinindɔ ɲɛmaa ye o y'a yira k'a fɔ wasadenw y'u ka hakilinata wasabilo kɔnɔ nka ni olu minnu ye fanga ɲinindɔnw ye ni o hakilinaw kɛra kelen ye fanga sinamatɔ ni olu k'o de ka gwɛlɛ kɔrɔ olu fɛnɛ bɛna ka min kan u bɛn'o tɛnku jamana ɲɛmaa Rochmar Christian Kabore la a fɛnɛ bɛ jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla a kan ka to wasabilo wasadenw da la kalataw ka bɔ ɲɔgɔn na dɔ ka kɛ ɲɛna ka dɔ kɛ san wɛrɛ wali kelen jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔ ni fanga sinamatɔw ka laɲini a bɛɛ ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛnɛ n'a fɔ don nataw la. Kɔnɔwarakaw ka minisiri ɲɛma Amadou Gon Coulibaly Biné ni Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲinindɔ Rassemblement des oufouettistes pour la démocratie et la paix RHDP cɛbɔ kundo ni jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka laɲiniw ye ka bɛn ni octobre kalo ye fanga ɲinindɔ ɲɛmaw yɛrɛw bɛ k'a lajɛ sa u bɛ se ka bɔ ni siraw minnu ye ka Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma na hakili jira ɲɔgɔn na a bannen don fɛn min mɔ a ka sɔn o mɔ tenza n'o ye mandat sabanan ɲinini ye ka sabu kɛ minisiri ɲɛma Amadou Gon Coulibaly ka binni a ye jate ɲaami RHDP fanga ɲinindɔ kɔnɔ
jamana kundigisigi kalata kono wari ana cɛ kalo 3 ni kila dɔrɔn do wa an filɛ nin kalo min na juillet o labanda wale kele o juillet kalo tile 31 o de jiralen do k'a fɔ a ka di e maa min ye k'i kamo ka jamana ɲɛmaaya ɲini o ɲinini laɲiniw nga se u se yɔrɔw la n'o tɛmɛna i sen bɔra la RHDP lakaw dun don min na u bi bɛn Amadu Gɔngulibali k'a kɛ RHDP cɛbɔ ye fɛrɛ filanan kun bolo dankun de kɛrɛfɛ ko n'ale tɛ ko maa wɛrɛ bi se ka kɛ a ye ala nane a ka baara kɛ sa ni Gɔngulibali soma yɛlɛmani ye RHDP lakaw kɔni b'a fɛ sa de u ka ɲɛma jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara bana min mɔ u bolo u ka se ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka sɔn ka kɛ cɛbɔ ye ka mana zabana ɲini maa minnu zɔn min ka jan politiki bina k'u ka konowari olu y'a yira k'a fɔ RHDP ma ɲɛmaw b'o wuli ka jɔ de la debedebeni debi la bi ko a lajɛ yɛrɛ dɔ kɛ na kɛ araba tɛmɛnen bara kɔnɔ ni u ko ma ko wikilo nka jamana ɲɛmayaso fanfɛ ni o ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka fanga ye bɛɛ kɛmɛ k'i da k'i bonbo ye jamana ɲɛma kuman dɛ a kan a masurunama fɛnɛ ma kuma a kan nka marisi kalo tɛmɛnen Alassane Dramane Ouattara a y'a jira k'a fɔ a bi danaya da maa kan ani maa min jɛra donjan n'o ye Amadu Gɔngulibali ye a ka danaya ma ka sabu kɛ Alassane Dramane Ouattara ka fɔla o do ko ale sɛgɛnna a b'a ɲini RHDP lakaw fɛ u ka hinɛ a la a ka taa sɛgɛnna fiɲɛ bɔ bibi in na RHDP kan ka cɛbɔ ɲini yanni juillet kalo tile 31 cɛ ma korone fɛnɛ do a b'o cogo fɛnɛ na Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma a bi deli k'a jira yan'a k'a fɔ ko danaya ka da Amadu Gɔngulibali kan ko a b'a fɛ fanga ka latɛmɛ sɛrɛkulu kura ka sɛrɛkulu min ye olu dugumamaw ye ale n'a kungɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tenza n'o ye Henri Kona Bedie Laurent Kudu Gbagbow n'a ɲɔgɔnnaw a ko nga n'ale kungɛ ɲɔgɔn kɔni kɛra sendonfɛn ye fanga ɲini na ko wa ko ale yɛrɛ na fara u ka u n'a bɔgɔ nɔ ni ɲɔgɔn fɛ n'a jara min na u ni ɲɔgɔn cɛ u n'a kɛ jamana ɲɛmaa ye ko barisabu ka da ka yɛlɛma doni min kɛra jamana sariya sunba la sariya sen de ye min b'a bali ka mana zabana ɲini bibi in na a kungɛ ɲɔgɔn kelen dun kɛn bɛ ka jira k'a fɔ n ye cɛbɔ ye jamana kundigisigi kalata la n ka fanga ɲini dɔ PDCI kɔnɔ ni o ye Henri Kona Bedie ye yala Alassane Dramane Ouattara a kun ye min fɔ a na segi o ma wa ni kungɛ ɲɔgɔn dɔ ko fɔ a ka kɛ jamana ɲɛmaa ye wa n yɛrɛ bɛ n sen don a la ɲininkali tɔ min sigi bɛ ye Turki jamana sanfɛ kiiribulonba u k'a ma ko Conseil d'État juma a ye jatigɛli kɛ k'a fɔ yɔrɔkɔrɔba min bɛ Turki duguba la Istanbul ni kerecɛnya kun b'a jate k'a kɛ a ka yɔrɔ ye ka sabu kɛ kerecɛnw ka batokɛyɔrɔ kun do Baziliki kɔrɔ u k'a ma ko Bazilika Sainte Sophie a yɔrɔkɔrɔba kɛn bɛ maaw ka damu ta yɔrɔ ye filɛli la diɲɛma fɛ maaw kun lenna do bibi in na diɲɛ din bɛ Turki ma ɲɛmɔw mɔ sanfɛ kiiribulonba Conseil d'État fɛ k'a ka d'u ye ka yɛlɛmali min kɛ k'a kɛ silamaya diinɛ bato kɛ yɔrɔ ye Misiri ko diɲɛ bɛ Turki ma ɲɛmɔw bolo ko in kɛlen a ye diɲɛ seleke naani setigi jamana caman dɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan tɛ hakilina kelen na bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko mɔ ani kalanko UNESCO o ma ɲɛmɔw y'u ka nisɔngoya jira hakilina in na ka sabu kɛ olu yɛrɛw bolo a jateminɛ bɛ ka kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka yɔrɔ sahalen dɔ ye n'u ko ma ko patrimoine mondial ni yɔrɔkɔrɔba in ni kerecɛnya yɔrɔ kɔrɔ kun do don dɛmɛnenw na ko Bazilika Sainte Sophie Turki duguba la Istanbul san 1934 maa min kun bɛ fanga na Turki jamana kɔnɔ ni o ye Mustafa Kemal ye ale de ye sariya se dɔ ta ka jira k'a fɔ yɔrɔ in a tɛ se ka jateminɛ ka kɛ kerecɛnya yɔrɔ ye nka a bi bila diɲɛ ka bolo ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ diɲɛ yɔrɔba sahalenw dɔ ye damu bi ta ɲɛ datɔ yɔrɔ min ka o kumana u y'a yɛlɛma ka kɛ musée ye nka Turki jamana kɔnɔ tɔn caman de bɛ yen minnu gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye yɔrɔkɔrɔba in a ka yɛlɛma ka kɛ misiri ye Istanbul ka sabu kɛ maa min bɛ fanga na bi Turki jamana kɔnɔ Recep Tayyip Erdogan a kɛn bɛ ka diinɛ birifini biri a ka fanga kan kosɛbɛ wa o de y'a to a ni Misira jamana maa ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ti ɲɔgɔn ye ka sabu kɛ o nana fu siri maaw de ka fanga da la ani minnu kun bɛ kundina kelen na jamana maracogow la ni diinɛ birifini ye silamaya diinɛ ko frères musulmans Recep Tayyip Erdogan y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔkɔrɔba in ni kerecɛnya kun b'a jata ka yɔrɔ ye ko Bazilika Sainte Sophie n'a bɛ Istanbul duguba kɔnɔ ko juillet kalo tile 24 a bɛ dayɛlɛ silamɛw bɛ don a kɔnɔ ka Ala wele bato bɛ daminɛ o don a ko nka ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ in dayɛlɛlen bɛ to bɛɛ ye a dama ka kan bɛɛ la i silama i tɛ silama ye wali kelen ye kerecɛn ye i ye dunan ye ko yɔrɔ in dayɛlɛlen don bɛɛ ye min kɔni kan ka si dɔ bɛɛ fɛ silamaya bato kɛ yɔrɔ don Misiri a ko wa ko n'o ko yara maa min ye i k'a dɔn k'a fɔ Turki jamana ma dama ko kɛ dɛ
Turki jamana ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye a sago bɛɛ fɛnw na fɛn minnu bɛ a ka jamana kɔnɔ ne maa min k'i bi bila Turki jamana na o kɛtɔ ko i bagale ye Turki jamana ma wali kelen bira Turki jamana kan Ameriki jamana kɛlen ka ko mɛn olu y'a yira k'a fɔ a ma bɛn u mɔ Grèce jamana Nazarala jamana kɔrɔba do o y'a yira k'a fɔ a ma bɛn i mɔ o yɛrɛ ni Recep Tayyip Erdogan bilama mandi Rusila min jamana ɲɛma Vladimir Putin ni Recep Tayyip Erdogan da ye an ka diya mandi ka sabu kɛ kuntilennaw bɛɛ n'u nafa do n'an ka nafaw bɛ ɲɔgɔn na kuntilenna min minɛnen an bɛ diya ye n'an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuntilenna min na an bɛ koya ye Rusilama ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ hakilina in kɔni gɛlɛyara nka olu ma tɛmɛ o kan Yahudiya diinɛ min bɛ Rusila sa ni u k'a ma ko Église orthodoxe diinɛ do minnu y'a jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ye Nabila Musa de la u dɔɔnin do diɲɛ ɲɛfɛ a bolofara dɔw bɛ Misira jamana kɔnɔ Égypte a diinɛ walebaw bɛ wele ko Coptiw Rusila taw y'a jira k'a fɔ a ko kɛli ma bɛn u mɔ ko barisabu ka d'a kan ko kerecɛn miliyɔn caman min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'olu ma lamɛn ko kɛtɔ ko wa ko nin bɛ kɛ sababu ye hali bi ka farafarali de bonya diinɛ filaw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔkɔrɔba in yɛrɛ jɔra san 532 sanw de masakɛ dɔ fɛ masakɛ min kun bɛ wele ko Byzantin Justinien ale de ye wele bila a ka mara sojɔlanganaw mɔ ka bɛn n'a tile ye olu k'u seko n'u dɔnko kɛ dagabanaso in jɔtɔ wa masakɛ fangaw minnu dɛmɛna k'a jɔlen to ni kun bɛ sigi masaya wolo kan bɛɛ masaya banfula kun bɛ don i kunna sokɔrɔba in de kɔnɔ n'o ye Baziliki kɔrɔ Sainte Sophie ye nka san damadɔ in na Recep Tayyip Erdogan ka fanga kɔnɔ silamaya sɛbɛkɔrɔ bonyana yɔrɔkɔrɔba in na ka sabu kɛ Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ se dɔ fɛ a ye kuranna kalan a kɔnɔ o kɛra san 2018 Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ani kunnafoni di gafe Washington Post ka baro dɔ senfɛ Ameriki u ka kɛlɛbolo kunga kɛlɛbolo min gɛmɛ ka u ni nazarala tɔnba Union Européenne fara ɲɔgɔn kan ko OTAN ni kɛlɛbolo do Amerikikaw ni nazarala tɔnba Union Européenne ka bɛnkan na k'a bɛ kɛ banamini ngalama ye nazarala tɔnba Union Européenne ni Rusila jamana cɛ n'o kɛra binfɛn ye nazarala jamana min kan ko Ameriki jamana tɛna bɔ OTAN na tiɲɛ do ale Donald Trump bɛ deli k'a fɔ don dɛmɛnenw na ko OTAN ko in laban bɛ dabila Ameriki jamana fɛ ko nka k'o tɛ n'i y'a ye ale y'a yira k'a fɔ Ameriki jamana bɛ sɔn ka OTAN ko dabila a b'a fɛ de juru bɛ jamanaw minnu na nazarala jamanaw na u k'u ka juruw sara Donald Trump ka kɔrɔsigi kɔrɔ dɔ John Bolton n'o bilama bilan bɛ a la fo kɛmɛ ka gafe sɛbɛ a kunga gafe min tɛ a ka kunnafolo ye o y'a yira k'a fɔ Donald Trump a ye nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw bagabagaden san 2018 OTAN ka ɲɔngɔnmɛba dɔ senfɛ k'a fɔ a OTAN ko laban bɛ dabila Washington Post y'a ɲininka OTAN ko bɛ cogo di Ameriki jamana bɛ bɔ a la wa a ko Ameriki jamana tɛ bɔ a la ale y'a jira k'a fɔ u bɛ bɔ de jango nazarala jamanaw k'u teliya k'u ka wariw sara ko n'ale tun b'a fɔ k'a bɔtɔ don bɛɛ ko wari kun tɛ sara san 2018 a ko yala ale bɛ ɲininkali kɛ OTAN sigikun ye min ye a bɛ se k'o kɛ cogo di ni wari saralaw tɛ k'u ka wari sara san 2014 OTAN tɔndenw Ameriki jamana ni nazarala tɔnba Union Européenne ka fara Turki jamana kan u kun bɛn'a kan k'a fɔ u ka jamanaw bilankɔrɔmuguw la n'o ye budget ye u bɛ min bɔ ka don OTAN da fɛ dɔ ka fara o hakɛ kan kɛmɛ sarala ni fila bɛɛ ye nafasɔrɔ siraw minnu b'a jamana kɔnɔ ni o ye produit intérieur brut PIB san 2024 ta min bɛ fɔri o ka bonya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ka bila OTAN ka bolo kan jango laɲini ye min ye OTAN ko la o ka se ka kɛ nka ko Donald Trump y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarala fila dɔrɔn de ka ta bilankɔrɔmugu la ka bila OTAN ka bolo kan k'o ka dɔgɔ a ka kɔrɔsigi kɔrɔ ye min bɛ ka bɔ n'a ka gundo caman ɲɛ bi o y'a yira k'a fɔ a jɔnnen bɔta yɛrɛ la k'a bilara Allemagne jamana na k'o bɔrɔndɔ a senfɛ ko Allemagne jamana bɛ ka min bɔ OTAN ko la ko bɛrɛ tɛ juin kalo tile 15 tɛmɛnen Donald Trump sina ka jiraten k'a fɔ Ameriki kɛlɛbolo min bɛ Allemagne jamana kɔnɔ OTAN kɛlɛbolo sira kan k'a bɛ dɔ bɔ a hakɛ la ka sabu kɛ ko Allemagne jamana ko miliyariw caman de juru bɛ a la a kan ka minnu sara OTAN ye k'a ban bɛ k'o sara o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mina bɛna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ k'a lasaw ma ka sangani ni kuma ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali kisi ka malidenw k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ